أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنكلين كفي كشتنا كنا بعنا كنا سمع بين كوننا أمي الله سبحانه وتعالى فوق بركة مسامي بيرا أونا مسام بفروني أكلا كلابا كسولي كما كرسولك كشي أني نما باي Alhamdulillah an hausa da bambulu kura alibna irin ya faliti maduguli salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ustaz wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah an ustaz isira ma bashiti alhamdulillah jarani koju an yin ngali folo an be don badola abeka sensen kosebe kasi amma do inte don dogoli ni beba fo ama ko seliba o seliba la an ba ye mo chaman bi silamɛw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛw u bɛ sagaw faga dɔw bɛ olu ye silamɛw ye a se t'olu fana ye ka saga faga mais aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko ŋaniya bɛ yen bon a ka d'u ye k'a faga nka a se t'u ye bɛɛ komi fantanw fana bɛ yen olu tɛ se k'a faga bon yala o seliba in kɔnɔna la saga min bɛ faga ta e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye wa o saga in fagakun ye jumɛn de ye. alhamdulillah rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله تنبي على دي إن الحمد لله إكادون تنبي على دي نحمده أمي على تنو ونستعينه أمي على دميني ونستغفره أمي على يفادلي ونستغفره يمين على فكان كندا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا أمين على فكان كشكبان يربكم ترما وسيئات أعمالنا أنا مفلم ما في برام كان كشكبوما من يهده الله فهو المقتدي كادوني على مامي كندا في الباتولا ومن يضلل فلا هادي الله كادوني على مامي في كندا باتولا ala kan be sabama aga famiya tugu madama lam tangani ni wala subhanahu wa ta'ala fe ana sinsino ko ni ala to barka may ko fa mi sori da ko la so herema ka ni wala kira muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ami ala tan kala barkada ko man balom se re buraka futu mi nyoy fatmata gindoy na mawli ina ni hogum kono ami zigiri plisi konnala do amo tiliso kono amo abarakala che ani musu ami befo ka be wala nyimando ala ka ke limane ka ka lensre anamina kuma mun fo ala ke alame kulu nyuma ala ko onnoya alame bawi ka barake na ala ko noga ala ka ka on yere ke abarake ba nyuma ala ka be sabo donc alhamdulillah mun fo seli saka ko hugum ka so ke seli saka be fa seli wo seli aka chala sebi muni komi ira fotugumi da seti mun fana ikado ala kira sallallahu alaihi wasallam ayinga na siri ka saka do faga ko ay ni saka faga mogoyi mogo munu ya le manto ni islamo do nyuma si soro ka saka faga kira yul ga saka faga do nya seti muni kan yere forci kana ta shoni ke kana ta jampa ke ka warni kana ta fo ki premier firi jagwa deuxième firi ko premier ani kana songa saka shoni sam ani kana do ko do saka shoni iko sam ka so ga gulla ya ga temedoro ko nunu be dabala kama kurila ani ki mirala la ani kala digeli ke ibrahima ga tasira kan ismaila nu ko yin bella ni odi de wani ka bunya masikinga ga tala subhanahu wa ta'ala ma to hukum gono ngana songa nyini datama wala wala ta juru bota juru sali kamini mata bi kono kitte fe ka sara ka kala itu wata ta ke billa ya pengen walma ka ta juru bota ka sura seti asal ga kala gi kamana gwa sili kle flat meni ko donc il fait muni au moyen. Alhamdulillah ye question posée ka don afa ko saga yere faka kun na so la ni mu ka don afa saga faka kun alla ni mu mo chama be no be wajulu ka karamo bo chama yero kuma ka me yero bi no ma yero mu fam mo chama kuma ka parce que do ba fodi ko ibrahima ile ruta ibrahima alayhi wasallam ko ay lay duta ko ala ka dindama ko ni ala dindama ka be din faka alay oh mais o nali kana dili ko sa ga dili e ya dili ka dima ka kala fo ko nya dia me afaka alay donc wa ya ka fo e mo ta dili la
bon sans to kuma la me karamɔgɔ caman bɛ wajulu kɔnɔ de k'a ye layidu ta k'a b'a den faga k'a ye layidu ta k'a b'a den faga ko n'ala ye den d'a ma k'a bɛ den faga ala ye donc a ma kɛ ten cogo la fo kuma in ka walawala ani faamuya ka sɔrɔ a la ka sababu kɛ kuma ninnu kan ka jate minɛ kosɛbɛ parce que ni an b'a kalama mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ ka ɲini ka kalan kɛ ka silamɛya yɛrɛ kɛlɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ani silamɛya fili mɔgɔw bɛ se ka siga yɔrɔ minnu na k'a fɔ ko silamɛya nin fɔ walima nin man kan fɔ walima nin kumaw tɛ ɲɔgɔn ta bon fo wajulukɛlaw ka nin bɛɛ faamu wajulu kɔnɔ kana taa wajulu kɛ dɔrɔn ko an ye fɛn dɔ sɛbɛnnen dɔrɔn an bɛ taa fɔ fo ka san ninnu sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ nin kan ka fɔ nin man ka fɔ nin ye lagosi ye diinɛ ma walima nin tɛ lagosi o bɛɛ ka dɔn ka sɔrɔ ka kuma ka sɔrɔ ka kɛ donc Ibrahima don dɔ kɛra la Ibrahima ye sarakati camanba de bɔ a ye baganw caman faga ala ye ka sagaw faga ka baganw faga k'a di ala ma a mɔgɔ ko Ibrahima i ka nin saraka bɔ in nin bonyana dɛ i ye nin camanba in bɛɛ di ala ma nin cayara dɛ Ibrahima ko hali min tɛ nin ye ko ne b'o di ala ma hali min ka bon ni nin bɛ sɔn ko m'o di ala ma donc Ibrahima tora o kuma la Ibrahima yɛrɛ ye kuma fɔ a hakili t'a la donc kɔfɛ de a nana da sogo la Ibrahima la ko Ibrahima i den in kan tigɛ ala ye donc Ibrahima y'a ye sogo don nabiɲɔgɔn ka sogo o tɛ nkalon n'o ye sogo min dɔrɔn tiɲɛ don donc kɔfɛ a nana yira a la fo ka taa se siɲɛ damadɔni ma Ibrahima den in kan tigɛ ala ye donc olu kan fo ka taa se siɲɛ 3 jate ma donc Ibrahima y'a dɔw la k'a fɔ ko tiɲɛ na ko nin ko in ka kɛ sɛbɛ o kɔfɛ Ibrahima y'i jɔra baara yɛrɛ kɛli kan donc a muso min ye Hajara ye a y'a ɲɛfɔ Hajara ye ko ko n ye sogo ye k'a yira la n na k'a fɔ ko n ka den faga ala ye donc ala ka yamaru don ka sababu an ka nabi ɲumanw ka sogo o tɛ sogo nɔgɔlen sogo jɛlen don ni mun an sogora min na dɔrɔn o b'a yira o kan ka kɛ o kɛlen muso ɲuman in fɔ n'o ye Hajara ye a ko n y'a sɔrɔ la ala ka yamaru de don ko an b'i kɔ an jɛlen don n'a ye tant que ala de y'an yamaruya ninnu ye muso ɲumanw ye o t'a fɔ n tɛ den ka di c'est à dire Ibrahima mɔgɔ caman b'a fɔ k'Ibrahima sera san 100 walima dɔw b'a fɔ ko damadɔni b'a jɛ san 100 na donc ko muso in kɔni ko bɛ taa surunya fo san 80 jate la donc olu jate minnu kɛra o b'a sɔrɔ muso in yɛrɛ tɛmɛna den sɔrɔ yɛrɛ muso in tɛmɛna den sɔrɔ a man ka den sɔrɔ o la a yirala Ibrahima la k'a fɔ muso in tɛmɛna den sɔrɔ ka tila k'a fɔ tuguni ko i bɛna den i ye mun sɔrɔ c'est à dire a y'ala deli parce que yanni a ka den sɔrɔ a mɛnna ka sɔrɔ a ma den sɔrɔ a ye dugawu kɛ k'ala deli o ala y'a ka dugawu jaabi ka na den nɔgɔya ye den mun nɔgɔyara ye tuguni a tila ka na yira sogo la o la ko den faga ala ye donc parce que ale ko k'ale bɛ se ka fɛn kɛ ala ye hali min tɛ nin ye donc bon mun ka bon den ka di i mɛnna ka mun yɛrɛ ɲini i tɛ k'a sɔrɔ o fana den kelen de don fana i bɛ ka mun ɲini i tɛ k'a sɔrɔ ka wagati jan kɛ Hajara ta in ye den kelen mun b'ale bolo ka tila k'a fɔ muso ma ko muso ko bɛna nin den faga la muso ka tila ka jɛ n'o ye i b'a ye o ye limaniyaba ye mais an ka muso ninnu hali ni ma fara k'o ci ka taa yɔrɔ jɔ u bɛ daburu sama ni fɛnw daminɛ mais nin dun ko den faga la den mun kelen b'i bolo dɔ wɛrɛ t'i bolo min kɔ donc an bɛ ala de ko ni ala ko ten an sɔnna o kɔfɛ a ye Ismaila fana wele n'o ye den yɛrɛ k'a yira k'a fɔ a bɛ k'a fɔ a ye bonya de la a tɛ komi k'a fɔ n y'a sɔnna a ma sɔn mais a bɛ k'a fɔ n'a ye bonya de la ko a yirala n na k'a fɔ n k'i faga ala ye donc Ismaila fana y'a yira ko basi t'a la ko tant que ala de ko ten an bɛ ala kɔ o ka sɔrɔ ka sira minɛ ka taga san fagali kan ka ta kɛ yɔrɔ min o y'o sira minɛ o taatɔ o taara donc sitanɛ fana y'a laɲini ka kuma Ismaila fɛ ko Ismaila ko i bɛ ka tugu ni cɛkɔrɔba in kɔ cɛkɔrɔba min n'a kunkolo man ɲi a bɛna t'i faga i b'i ka denmisɛnniya diya la a bɛna t'i faga k'i latiɲɛ pour rien donc a ko ayi ko ne bɛ tugu n fa kɔ ko sitanɛ dangatɔ k'i kun bɔ n kan donc a ye gabakuru dɔ ta ka sitanɛ bon o yɔrɔ la donc magankaw n'o taara hiji la u bɛ sitanɛ bon yɔrɔ o sɔrɔ l'o sira de fɛ voilà o sɔrɔ l'o sira fɛ donc o bɛɛ la o continuera a ma a jate mɔgɔ dɔw b'a fɔ fana misali la k'a y'a kɛ Ismaila la o kɔfɛ a tila ka kɛ Ibrahima fana na Ibrahima fana y'a yira k'a fɔ a t'a ka layidu janfa c'est à dire a y'a yira k'a fɔ n bɛ fɛn kɛ ala ye bon n ye ala ko k'a ka nin kɛ a b'a kɛ donc a fana ye sira minɛ ka taa o taara se yɔrɔ la yɔrɔ min a ye Ibrahima da mais yan'a ka Ibrahima da Ibrahima y'a fɔ ko n baba ko n sen siri ka n tɛgɛ siri ka sababu kɛ ko saya sigara ka gɛlɛn ko n sen lamagatɔ ni n tɛgɛ lamagatɔ o kana na s'i ma n dangaden lama kana sa mɔgɔ min sɔnna ka taa faga a la o de bɛ ka sira halisa a kana sa danga kɔnɔ mais anw bɛ mun fɔ anw minnu b'an pɛrɛn an baw kunna an b'an pɛrɛn an faw kunna an fa fɔlɔ an bɛ banni kɛ o tɛmɛtɔ fo dɔw ja bɛ tigɛ donc o ye kojugu bɔ de ye donc c'est à dire an ka dugawu di yan nin bɛɛ bɛ seli i b'a sɔrɔ minnu bɛ banni ni baw kɛ o t'o fa bonya o t'o ba bonya mais i b'a sɔrɔ seli wagati tɛ tɛmɛ olu de kan misiri tɛ fɔ olu de kɔ mais o t'o ka banni ni bali o t'o ka fani ni bali o ye kojuguba de ye a sɔnna a tila k'a fɔ n baba n'i bɛ n faga ko n b'a ɲini fɛ i ka n ɲɛsiri ko ka sababu ko den ni fa cɛ ko hinɛ ka bon ko ne fagatɔ ni hinɛ kana don i la i k'a fɔ k'i bɛ fagali bɔ a ma k'i ka layidu tiɲɛ k'o kan'o kɛ donc a sɔnna ka juru siri a ɲɛ la ka tila k'a sen siri k'a tɛgɛ siri o la a ye muru da a kan na sisan k'a bɛna a kan tigɛ ala ye a ko k'a b'a kan tigɛ ala ye muru bɛ ka jɔrɔ c'est à dire ale kunna kana goya c'est à dire ale kana na jurumu sɔrɔ ale kana na
tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ kantigɛtɔ yɛrɛ sira fɛ muru bɛ ka siran c'est-à-dire ale kana na tɔɔrɔ sɔrɔ donc muru bɛ ka siran kantigɛli ɲɛ ale kana siran ni kantigɛli ma se ka kɛ ale kana tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ Ala subhanahu wa taala fɛ a bɛ ka jɔrɔ n'a ye muru da Ibrahima kan na Ismaila kan na muru tɛ sɔn ka kantigɛli kɛ mais ko a b'a miiri ko b'a sɔrɔ muru d'a ma a bɛ muru kɛ fara la muru bɛ fara yɛrɛ tigɛ teliya la mais n y'a da kan na kuma o kuma donc ka kantigɛli tɛ sɔn ka kɛ donc o tora o sira la donc wagati kɛra o tora tan ka segin de la fo saga jigi jɛman dɔ bɔra tu kɔnɔ ka na pour que ka Ibrahima kumabɔ o mu kumabɔli sira kan o de la san o san an bɛ o ladegeli de kɛ saga faga yɛrɛ sira kan donc an b'a ye saga faga a sira laɲiniba dɔ ye nin ye ka sababu kɛ saga kɛra ka Ismaila kumabɔ a fagali ma bɔ bilen donc mais kuma min na Ibrahima ye muru da kan na o yɔrɔ de kuranɛ haya bɛ kuma o yɔrɔ kan ka yira k'a fɔ ko Ibrahima y'a ka sogo tiɲɛ tigiya ka sababu kɛ sogo mun dara la Ala y'a lajɛ n'a sɔrɔ a ka limaniya bɛ cogo di ka sababu kɛ Ala kelen man ci a la Ibrahima ye tawhidu la Ibrahima ye kiraw tɔgɔ dɔw la kosɛbɛ ka sɔrɔ ale ka ko bɛɛ a y'a da Ala de kan o la kuma dɔ kun ye tile bɔtɔ ye a ko ni tile in ko nin de bɛ sɔn k'ale ka ma Ala ye ko nin sɔn k'ale a b'o fɔ mais o ye misali de kan anw ka juru ka yira k'a fɔ ko tile tɛ Ala ye o y'anw kalantɔ de donc ni tile bɔra sɔnni tile bɛ bin a b'a k'a ye ko fɛn mun bɛ bɔ ka tila ka tunu ko se ka kɛ Ala ye a bɛ tila k'a fɔ ko kalo a b'a ye olu si tɛ se ka kɛ Ala ye parce que o bɛ bɔ o bɛ tila ka tunu mais fɛn mun bɛ to a nɔ la wagati bɛɛ a tɛ sunɔgɔ a tɛ dɛsɛ ko la a ɲɛ b'i ka ko la dogo ani bange mun b'i kɔnɔ mun bɛ kɛnɛ kan n'i bɛ ka wale mun kɛ dogo ni bange la i ye sinamuso den mun dabali ani i hasida ɲɛsin mun ma k'a sɔrɔ a t'a kalama ani i ye naɲuman mun kɛ ka mɔgɔ fila bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a t'a kalama Ala mun b'o kalama Ala mun foyi tɛ dogo a la ale Ala de bɛ mɛnɛmɛnɛ ni finma taamatɔ ye farafinma kan su dibi fin fɛ ale Ala de ɲɛ b'o o sen nɔ la a n'a a senkan mankan o tɛ dogo Ala la a ɲɛ bɛ bajikɔrɔ fɛnw na a ɲɛ bɛ kungo kɔnɔna fɛnw na mɔgɔ si tɛ fiɲɛ sama ka bila fo k'a sɔrɔ Ala de jɛlen don n'a ye i ka fiɲɛ sama ka bila hali n'i taatɔ sen dara mɛnɛmɛnɛni kan o k'a sɔrɔ Ala de ka jɛn n'a ye ko a ka sa la walima a ka balo o se bɛ Ala subhanahu wa taala dɔrɔn de donc an bɛ se ka hakilina jigin mun fɔ saga faga sira kan o ye nin ye Ala k'an bɛɛ sababu ma. Amina rabi Ustaz i da sera yɔrɔ dɔ ma i bɛ ka Ibrahima tɔgɔ in fɔ k'a fɔ hakili b'a la Ala kira kisi ani nɛɛma ba ye Muhamadu min kɛra kira laban kira wɛrɛ min tɛ na min kɔfɛ laharalikɛma jɔ kɛnɛ kan aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na o de b'an surunali don o denkɛ dɔ tun bɛ yen ko Ibrahima ale fana n'i ma fili ale fana fatura seliba donya dɔ de fana fɛ i bɛ se k'i da don o fana la k'o walawala inshallah alhamdulillah Ala k'an bɛɛ sababa ma ka sababu kɛ an balimamuso n'a malimatɔya b'a cogo min Ibrahima o kira yɛrɛ den don kira den dɔ don wa fana o kira den o ye den mun ye kira den yɛrɛ base bɛɛ Kadijatu de ye kira denw bɛɛ bange donc Mariam Kadisiya o kun ye Kadisiya ka dɔ ye ale de ye Ibrahima sɔrɔ donc Ibrahima o fana tɔgɔ dalen don Nabila Ibrahima tɔgɔma de la donc Ala ka lajarabi sera Ibrahima Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam i k'a dɔn k'a fɔ den fatura ka bɛn seliba don ma seliba don yɛrɛ donc a fatura ka bɛn seliba don ma o seliba don in o y'a sɔrɔ mɔgɔw nisɔndiyalen don o b'o labɛn o bɛna taa seli kɛnɛw kɛ o nisɔndiyalen don ka bɔ seliba don sagafagaw kan kɛ bon bɛɛ nisɔndiyalen don quoi donc o don de kɛra o Ibrahima fana ka kalifa minɛ don in donc i b'a dɔn k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam i b'a dɔn k'a fɔ a sɛgɛnna kosɛbɛ sabu k'a ye tɔɔrɔ bɛɛ kɛ nin diinɛ in na pour que an bɛ se ka diinɛ sɔrɔ lafiya la ani Ala ye lajarabi sugu bɛɛ d'a kan nka a jɛra n'a bɛɛ a ma gɛlɛya sɔrɔ a si la ka sababu kɛ Ibrahima yɛrɛ jɛra n'a ye tɔɔrɔ fɛn bɛɛ y'a sɔrɔ diinɛ sira kan a ko ale y'a bɛɛ da Ala subhanahu wa taala kan donc hukumu kɔnɔ i ye ɲininkali mun kɛ sura bɛ yen nɔ sura mun fana kumana kan wala sura bɛ yen nɔ sura mun kumana kan o de ye suratul kawsar n'o ye al-kawsara an b'a fɔ al-kawsara n'o ye alijinɛ kɔji ye wala donc o de ye an b'o bɛ wele faransikan na l'abondance wala kawsara kɔji donc a ye mun fɔ la Ala subhanahu wa taala ye kuranɛ haya yɛrɛ jigin o ko in kama Ibrahima fatuli in kama n'o ye kira den n'ale tɔgɔ dalen don Ibrahima alayhi wa sallam a ye mun fɔ sallallahu alayhi wa sallam a ko an b'a fɔ bismillahi rahmani rahim an b'a sinsin Ala subhanahu wa taala tɔgɔ barikama ye ale Ala mun ye diɲɛ hinɛ tigi ye ale Ala mun ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye donc au nom de Dieu le tout miséricordieux le très miséricordieux diɲɛ hinɛ tigi ye Ala subhanahu wa taala ta ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi o ye Ala ye inna a'tayna khal khawsar a ko nous t'avons certes accordé l'abondance
ko an masa taala de e Muhammadu sɔn alikawusara kɔji la ka sɔrɔ kɛ nin kɛlen kafiru bɛ ka yɛlɛbɔnna kɛ o nisɔndiyara ko kira denkɛ kelen min bɛ kira bolo k'o fatura o i k'a dɔn k'a fɔ denkɛ b'i bolo o sɔrɔ majorité la mɔgɔ jigi bɛ da denkɛ kan k'a fɔ ko nin fatura nin kan ka ko caman kɛ n kɔfɛ a kan ka tiɲɛ ta komi a caman b'a kalama nin denkɛ jɔyɔrɔ ka bon mais o mun bɛ yen nɔ ni mɔgɔw ɲɛ b'o la o ka tila ka fatu ka taa bɛn seliba don yɛrɛ ma i nisɔndiya don diɲɛ bɛɛ nisɔndiya don silamɛya sira kan o ka taa bɛn i ka dusukasi dɔ ma donc a ko a bɛ kira tɔɔrɔ dɔɔni sɔrɔ mais a y'a seginna k'a bɛɛ da ala ma o kɔfɛ a ko fasɔli lirabbika wanhar mais ala bɛ ka mun fɔ fɔlɔ in na fɔlɔ ko Muhamadu k'a dɔn an masa taala de e Muhamadu sɔn alikawusara kɔji la donc o laɲini ye jumɛn k'a dɔn k'a fɔ kana kuma ninnu jate an ye bonya caman k'i ye ni nin kɛr'i la den fana fatu denkɛ kana jate kana kafiru ka kuma jateminɛ kafiru ka fɔ e kira kɔ tigɛra ka ban a jigi dalen bɛ denkɛ kelen ma denkɛ fatura an lafiyara san kɔni nin y'a ko bannen ni kira fatura o ye silamɛya bannen muso jara kuma caman fɔ donc o kɛlen a ko i k'a dɔn ala bɛ ka hakili jiginni k'a dɔn k'a fɔ ne ye bonyaba caman k'i ye kana nin jate i k'a dɔn k'a fɔ an masa taala ni an de ye Muhamadu sɔn alikawusara kɔji la donc kana ninnu ka kuma jate a ko fasɔli lirabbika wanhar accomplis la prière pour ton Seigneur et sacrifie donc a yira k'a fɔ ko taa seli ni ma i ma tɔgɔ seli ni ma tɔgɔ ye o b'a yira k'a fɔ taa seli kɛ parce que mɔgɔw b'i kɔnɔ seli wagati sera seliba don do taa seli kɛ kana nin jate seli ni i ma tɔgɔ ye donc o b'a yira k'a fɔ an bɛna segin ka taa ala de waleɲuman dɔn ala minnu ye nin d'a ma ka tila ka nin minɛ a la ani ka taa seli kɛ o selikɛ yɛrɛ kɔnɔ caman b'a fɔ fana ko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kelen tɛ fili seli kɔnɔ donc o b'a yira k'o fana ye ladege de kira Muhamadu ka sira kan sallallahu alaihi wasallam parce que n'i y'a Allahu akbar caman fila a b'a fɔ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bɛ caya donc ko k'ala ni ko in kɛra kira ma dekun ye dɔɔni a bɛ ka to ala ka bonya de sigi ala ma Allahu akbar Allahu akbar a bɛ ka to k'o fɔ donc o cayala ko an k'o fana ladegeli kɛ seli kɔnɔ o kɔfɛ a ko inna shani'aka huwal abtar celui qui te hait sera certes sans prospérité a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ mun ye e Muhamadu juguya c'est e Muhamadu juguya baga o de kɔ tigɛlen don ka sababu kɛ n ye mun fɔ sisan kafiri ko Muhamadu kɔ tigɛra ko nin y'a ka ko bannen pewu k'a tɛna se ka foyi kɛ bilen parce que denkɛ kelen min y'a jigi b'a kan ko o fatura mais ala subhanahu wa taala de kɔni a y'a kɛ ka Muhamadu remplacer a jaabi la sisan k'i ka dɔn ko Muhamadu juguyaba k'o de kɔ tigɛra mais Abi Lahabi ni Abu Jahili ni fɛnw olu bɛɛ kɔ tigɛra bi o si kɔ tɛ yen nɔ minnu sara ka kira juguya ani ka ŋɔniw bila ɲɛ Umu Jamilu n'o ye Abi Lahabi muso ye Umu Jamilu ni kira tun taa misiri la a tun bɛ ŋɔni de bila sira la pour que ka kira sen sɔgɔ kuma dɔ kira sen bɛɛ tun bɛ kɛ joli voilà Umu Jamilu mais Jamilu kɔrɔ ye mɔgɔ min cɛ ka ɲi ma fɛ muso min don muso ɲumanba don mais cɛ ɲuman don kɛnɛ kan mais jogo la a cɛ man ɲi nɔ ni mɔgɔ ye na n'a kɛra ɲuman ye kɛnɛ kan walima a ka mɔgɔ nisɔndiya mais ni kɔnɔna ma don dɔ mɔgɔw bɛna tila ka bɔ a kalama voilà a bɛ gɛlɛya donc o siraw de don i k'a dɔn k'a fɔ Umu Jamilu c'est-à-dire ale fana tun y'o de tabati ala suran jiginna ale de fana sababuya la k'a danga wala k'a dɔn ko n y'i tɛgɛ fila halaki Abi Lahabi ni muso Umu Jamilu n y'i tɛgɛ fila halaki ani ŋɔni dɔnni tabaga mun bɛ ŋɔni ta i k'a dɔn k'a fɔ o t'a tiɲɛna wa a bɛna don jahanama kɔnɔ jahanama min ye mɛnɛba ye parce que hadamaden ka fɛn bɛɛ y'a tɛgɛ de n y'a ye ala ko n y'i tɛgɛ halaki o t'a yira ko n tɛgɛ de bɛna halaki ka farikolo tɔ to yen nka n y'a fɔra ko n y'i tɛgɛ halaki o b'a yira k'a fɔ hadamaden ka nafaba ye tɛgɛ de bɛ baara caman kɛ n'i y'a ye moto bɛ dilan mobili bɛ dilan fɛn avion tɛgɛ de bɛ baara ba la o tɛ taa kunnatɔ bila a la o tɛ taa mɔgɔ min tɛgɛ fila tigɛ la o tɛ t'o bila a baara la ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɛgɛ dɔ kan ka don yɔrɔ dɔ la a kan ka munumunu yɔrɔ dɔ la fo tɛgɛ de b'o baara bɛɛ kɛ donc tɛgɛ de ye fɛnba ye hadamaden na o la a ko n y'i tɛgɛ fila halaki o y'o fɔ donc o b'a yira k'a fɔ o ye kira juguya wa fana o y'a labanna tancogo la n'o ye kojugu yɛrɛ donc an k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn ninnu kan ka dɔn kosɛbɛ ka to n ye silamɛya histoire dɔn a b'i dɛmɛ silamɛya kanu bɛ du la mais n'i ma histoire dɔn donc a bɛ kɛ sababu ye ka i bila fili caman na an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la o ye ala k'an bɛ sababu ma amin yarabi Ustaz halisa toujours seliba ko de don yala minnu bɛ yen nɔ fantan se tɛ minnu ye dɛsɛbagatɔ ninnu olu bɛ se ka mun fɔ olu ka lahiya ko ta fanfɛla yɔrɔ fana la parce que a ka d'u ye mais a se foyi t'u ye mais dɔw bɛ yen nɔ se tɛ tɛ u b'a dabɔ a kama muso de b'u ni siri ka da u kunna donc u b'a dabɔ a kama jagoya la walasa u bɛ se ka taa kɛbali kɛ ou bien u bɛ se ka taa tata dɔ ta ou bien u bɛ se ka taa yurugu dɔ kɛ muso ɲɛsiranya kama ka na ni o lahiya kelen du kɔnɔ k'u b'a fɔ o ma ko lahiya yala i bɛna se ka mun de fɔ o la o ye hakilina ɲuman ye ka sababu kɛ maliyɛn caman ka lahiya ko tɔ kɛra sogodunni parce que an bɛ ko in base kɛ sogodunni dɔw yɛrɛ bɛ taa saga san ni saga ka bon ni kulɔlen don kɛn min na walima an ka kɛ tan i b'a sɔrɔ o bɛ nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ hakili tɛ a la ko
am ga saga en faale wa fana ga la digelge Wachene. donc am ba so male akra wajulu kelo ya akra male o se male wajulu kan asi ro do la kan fa me kan ka ko wajulu kan fa mun ka ska explosion di fem mi na fa ka bo ma ko do fem mun na fa ka don don ba di male ka wajulu fa be sagam ka ga la he sagam mi bi no na so upload do matike sagam mi no ya ti twa singa sagam mi no ni ama shen juman do bara mo di ka base me ka so wari shwene ni ba ta ke la ya na tu no nya be saga tu be twa singa upload no wari nyere halala fo mo ko to ne ga wari ta wari shwene parce que muso fana ko kuma ko fa ngalo muso do pression chogon so ko ya bato bi abo ko fulle ya kana no ha don ni chere kuma san korole kuma ma kala magela bi malal wati ani jamana chama ma kala jien ka gelen san wati o me e ba don ko korole san fu ma tema ha abe san o sa ba fa me ni na tende gela ma ama siga nyana ma so e ko fu akana na jabu ya e ko fu akana na jabu bi gela do o mala kama do siga do so no ere on choufe fu do fu dugu klare ko dene ga don ko mi zomi do so no to pour go si ma na bo to bela hal ni muso jugu bora kala ma fana bela akwa manganda fu du klama fe mangani kuma ko mo siga so no wasa wula siga dala saga ko kama o to ta la kama ko bile ka so ay la fa an che o sutura ani ala ko nda so la kuma ko maga sujuri bi maya kuma ko muso sujuru bi chei o kan o sutura ko buya ani ka le o sutura kama do ala mina fen ko ya maskini fe mi ameni e to ko le ko kuma be kele manga abita no da sita ni mo ko sugu munda wal ma saga na sugu mi o to bi ko o ira sutura me ka fo be ga ba kala mai ni ka o kon to ta ala kama ko do muso ira yani ka baraju sere bi danga de soro ani ala bi barga bu diuna iba ga sawo be ko falle wuli mu ke to wuri fe mun na amai an ga hakili to yoro la donc an ga hakili to yoro la tuguni ka don ga fo munu fana be no nyole fa yo kana ke sawo ka muso ka kuma belame ka to yere do shonna wal ma halagi wal mo ka ta laba ka sura dona o dumuni ta ko ni fon ka kala ga nyeyini ka ta ba dépense bola to no ma donc o fe mun nyanga ga hakili to yoro la ngana ko da matin o sira ka mi misali do do ma kuma kunguru do yoro la ka so ga ni ya nyini ka fugi mo do sutura la yere bi sutura aka don ka fɔ faama minnu bɛ ni sebo ye n'o bɛ se ka saga di mɔgɔw ma u ka saga di fantanw ma u ka don sigiɲɔgɔn ma o ni minnu bɛ location na n y'a cité u ka surprise la ka saga d'u ma o kana to u ka to hami na o don ka to mɔrɔmɔrɔ la kɛrɛfɛ ka sɔrɔ bɛɛ b'i ka saga kantigɛ ka sɔrɔ olu bɛ yen nɔ o ɲɛ b'a la se t'u ye se t'u fa ye u ka lajɛli kɛ wa n'ale sogo morceau dɔw t'u bɔ k'o di dɔw ma o ye fɛn ɲama ye mais an k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn kɔni majorité bɛ sogo faga saga faga tila k'a sogo di fantan ma o ye majorité ye mais dɔw b'a kɛ ni ninkɛla de ou bien kɛlɛkɔrɔ dɔ delila ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ walima n tɛmɛtɔ a ye ji bɔ n ka so da fan fɛ n tɛ sogo di nin ma o n tɛ ala kama ko ye bilen i b'i ka dimi de to yen k'a kɛ ala kama ala b'i sara donc an b'o fɔ an bɛ misali kunkurunin min dɔ la don dɔ kɛra a la mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ c'est à dire ale kun ka saga di muruti la a ye saga in siri juru la donc saga in balila ka juru tigɛ ka muruti a taara don sow kɔnɔ ka panpan ka don so dɔ kɔnɔ ka bɔ dɔ kɔnɔ sagatigi bɛ k'a gɛn k'a b'a minɛ o sira kan a taara don dɔ ka so a taara min ka so o ye fantan ye se t'a ye donc a nana sisan k'a bɛna saga in minɛ bon a y'a ye seli yɛrɛ wagati yɛrɛ selen don seli yɛrɛ kan ka kɛ dugu bɛ jɛ dɔrɔn saga bɛ kantigɛ wala mais a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko tiɲɛna saga tɛ nin fantan in ka so o la ko a bɛ na mun kɛ sisan nɔ k'a bɛ na saga in minɛ ka bɔ olu ka so bon a tila ka miiri nin saga nalen ninnu ka so ne ɲɛ b'a la fɛn tɛ ninnu fɛ yen ne ka tila ka n ta in minɛ ka bɔ yen o y'a degun a ko tiɲɛna k'a gɛlɛyara a ye mun fɔ o la a fana nana ko saga in ko n ye saga in di aw ma de aw ye kabako de i ka saga bolila ka don so kɔnɔ e nana nɔfɛ i tila k'o kɛ y'a d'aw ma an ma nin faamu dɛ k'aw ko ne de y'a d'aw ma ala kama donc o ye saga di fantan ninnu ma ala kama o la a bɔra o y'a sɔrɔ denw fana bɛ ka tugu a kɔ ko baba ko saga dun ko i m'a ye a k'a ma don so kɔnɔ a ko wa ko saga sɔrɔla ko mais ko a kun taara saga in falen de quoi k'a taara falen belebeleba wɛrɛ la mun ka bon ni nin ye quoi donc o la denw hakili sigira donc o taara o kɔfɛ a y'i teliya ka taga saga feereyɔrɔ la k'a bɛ taa saga san a y'a sɔrɔ a taara sɔrɔ saga yɛrɛ nana sisan saga kuraw nana olu bɛ ka jigin yɛrɛ a taalen dɔrɔn a y'a fɔ sagatigi ye saga belebeleba dɔ bɛ yen mun ka bon ni dɔ ye a ko nin ye joli a ko ko tiɲɛna ko i bɛ nin de fɛ a ko joli don a ko i bɛ ka nin mun ɲininkali kɛ donc ne y'a d'i ma a ta quoi Allahu akibar ko k'a ta ko m'o faamu dɛ ko ne nana n bɛ saga san se bi ye ko n k'a ta n m'a faamu dɛ ko ale ka saga minnu nana tɛmɛnen ko saga ninnu sugu jara kosɛbɛ k'ale fana ye a ŋaniya siri k'a fɔ ala ye ko n'i nana mɔgɔ fɔlɔ min bɛna saga san ko y'a mana bɛn fɛn ma ko n m'o di ala ma ko nin y'i garisɛgɛ de ye ale saga in minɛ a taara n'a ye
to an hakili to ala yatimɛ den minnu bɛ an kɛrɛfɛ fantan minnu b'an kɛrɛfɛ falatɔ minnu bɛ yen an kana to ka to mirimiri la u b'a ye k'a fɔ k'olu fa de tun b'a san olu ba de tun b'a san mais olu fa tɛ yen bi u ba tɛ yen o bɛ mirimiri la kɛrɛfɛ nka u t'a dɔn k'a fɔ nin ko in yɛrɛ bɛna laban cogo min donc o jɔrɔlen don u bɛ mirimiri la se t'o ye selimafini bɛ tɔ sennabu ka kɛrɛbu kura min don olu n'u ka babini sigilen don u b'o miiri fini t'o bolo donc o miiri bɛ diɲɛ u bɛ ɲɛji bɔ donc k'a sɔrɔ se bɛ e ɲɛ b'o la i ka hakili to i kana ɲinɛ o kɔ i ka hakili to la i ka se kana kɛ wari in ye wagati min na an bɛ taa k'a to e bɛ k'a mara mɔgɔ dɔ de ye i b'a mara a mina nin fara a tɔ ka miliyɔn kelen miliyɔn tan i bɛ k'a mara mais don dɔ i bɛ sa ka taa k'a bɛɛ to i bɛ k'a mara den minnu ye i y'olu dege juguya la ka tila ka juguya yir'olu la u bɛ tila ka taa don gulɔw la ka tila ka taa wari don sunkuruw la k'a bɛɛ tiɲɛ ka tila ka juru ta ka dɛsɛ o dɔw bɛ taa laban kaso la don na k'a sɔrɔ e ye wariba bila olu ɲɛ nka a ma taa laban foyi la halaki kɔ nka n'i ye den lamara k'a bila éducation na ka fantanw hinɛ don a la tant que a bɛ hinɛ o la ala tɛ sɔn k'a malo abada an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la o ye nin ye ala k'an bɛɛ sababa amin yarabi ala ko duwawu minɛ Usayi ne yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la kɛ ni ɲininkali a bɛ sɔn ka kɛ cunga in dɔɔnin dɛ n'ala sɔnna baasi ye Usayi yala sisan ni Lahiya fagara tantɔ parce que ne ni n terimuso yɛrɛ tun bɛ sɔsɔli la a la nka tiɲɛna ne tɛ fɛn dɔn a la ten kosɛbɛ ni Lahiya fagara a sogo ne terimuso dɔ bɛ yen ko k'a sogo bɛ se ka kalo 1 k'i bolo ne ko bon ko ne kɔni don ni frigo bɛ ne bolo ne b'a bila kɔnɔ k'a tɛ ban yɛrɛ ko ne bɛ to k'a dɔɔni ta yala est ce que basi b'a la ala k'an bɛɛ sababa awɔ ɲininkali ka ɲi ka sababu kɛ ni saga fagara caman b'a jira k'a fɔ ko Lahiya fagali ko a man ka tɛmɛ tile 3 kan mais o tile 3 sira kan donc peut être mɔgɔw ka sew tɛ kelen i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ni a ma Lahiya sɔrɔ ni bi selidon yɛrɛ i b'a sɔrɔ peut être a ka wari dɔ bɛ yen walima wari dɔ kan ka bɔ kɔ kan ka na o ma se walima a m'a sɔrɔ sira si ka dɔgɔ a bɛ se ka kɛ dugusajɛ ala b'a se nɔgɔya donc a bɛ se k'a faga tile 2 nan n'o fana ma nɔgɔ a bɛ se ka tile 3 a bɛ se k'a faga ala ye donc k'an m'o bɛɛ ma ko n'o tile 3 in bɛɛ tɛmɛna sisan k'i bɛna mun faga k'o ye sogo ye donc k'i ka nin yɛrɛ bila la donc o b'o fɔ tile 3 kɔnɔ mais dɔw fana ye sogo dun in faamu ka kɛ tile 3 ko ni i man ka a dun k'a dun man ka tɛmɛ tile 3 kan maralen dɔw fana b'a faamu ka k'o de mais alors que nin yɔrɔ in ye saga faga yɔrɔ de ye voilà mais saga faga yɔrɔ don mais marali fana fo kojugu fo k'a dama tɛmɛ farati b'o la i bɛ se ka sago mara mais kana fɔ k'i b'a bɛɛ mara an ye fantanw ka hakɛ min fɔ k'i jija k'o bɔ a la donc n'i yɛrɛ ye dɔɔni sɔrɔ k'a mara peut être saga faga tɛ fan du bɛɛ kɔnɔ don wagati bɛɛ dɔw bɛ yen ni san ni san tɛ wa saga tɛ faga bon ni ala ye fitinin mun nɔgɔya n y'o ye fitinin bɔ k'a bila nka fo k'a sɔrɔ fana i fantanw minnu b'i kɛrɛfɛ ni se kɛra mun ye i y'olu fana dɔ d'olu ma voilà donc tɔ fitinin mun tora n'i y'o mara ka to ka fitinin fitinin fara i ka tile 2 nan kan o fana tɛ baasi ye voilà an bɛ se k'o fɔ o yɔrɔ la ala k'an bɛɛ sababa amina yarabi Usayi ladilikan ni welewelekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin sisan waritigiw faamaw nafolotigiw ma u ka se ka hinɛ fantanw na surtout i bɔra k'a fɔ cogo min na Lahiya ko ta fanfɛla yɔrɔ la hali ni Lahiya ko yɛrɛ tɛ u ka hinɛ yatimɛw la seli tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ se ka hinɛ yatimɛw la cogoya min na an kɔni o ye fɛnba de ye parce que ala b'a fɔ cogo min wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kama Muhamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ donc silamɛya yɛrɛ n y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ laɲini de ye an bɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo min mais ni hinɛ bɔra hadamadenw na ko o kana gɛlɛya ɲɔgɔn na dɔrɔn i b'a ye gɛlɛyaw bɛ na bon gɛlɛya caman bɛ na an b'an bolo ko gɛlɛyaw bɛ na ka tɛmɛ ten tɔ mais hadamaden hakilima de bɛ jateminɛ kɛ gɛlɛya in bɛ ka na mun kama i b'a ye tile fariya de bɛɛ kumana tile fariyala mɔgɔw bolo k'a bɛna ban wagati o wagati a tɛ ka ban donc samiya la san caman ta ka na sisan kurantigɛw bɛ ka caya tile bɛ ka bɔ ani juru tabagaw ka ca mɔgɔw bɛ ka bila ka bɔ baaraw la ko nin ye san laban in na maliyɛnw ye gɛlɛya caman sɔrɔ an y'a yɛrɛ gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ mais an k'a dɔn k'a fɔ ala ko aw sanfɛ mɔgɔw ko ni aw hinɛna duguma mɔgɔw la ko fo ala ka diɲɛ kɛ alijinɛ ye aw ye donc o b'a yira sanfɛ mɔgɔ minnu ye faamaw ye olu kana sɔn ka bin fantanw kan aw minnu ye fantanw ye an fana ka hinɛ ɲɔgɔn na faamaw bɛ bin anw kan k'anw tɔɲɔ k'a fɔ ko fo nin wari ka sara o bɛ baga dɔw ma k'olu kaso la kuma dɔ jugement kɛtɔ o tɛ jugement kɛ tiɲɛ o bɛ ka tiɲɛ minɛ k'a kɛ nkalon ye kuma dɔ dɔgɔtɔrɔso la ni se b'a se o bɛ ka banabaatɔ minɛ k'a bila kɛrɛfɛ donc n'a ɲɔgɔn donc i b'a ye minnu ye olu bɛɛ y'an sanfɛ mɔgɔ de ye donc n'u ma hinɛ an duguma mɔgɔ la ala fana ka dimi bɛ na ala b'a ye se tɛ nin ye fantan dɔ don bɛrɛ t'a kun a nana nin de se b'a ye an ma sɔn ka occuper a la ko parce que ko waritigiba nana a y'ale fili kɛrɛfɛ donc fo dɔw bɛ sa yɛrɛ donc bon o ye o man di ala subahana wa taala donc a tilala ka fɔ tuguni ko i bɛ hɛrɛ mun kanu n'i yɛrɛ k'i k'o kanu ni silamɛɲɔgɔn ye n'i bɛ fɛ i ka se sɔrɔ e ka hɛrɛ sɔrɔ e denw ka taa ɲɛ k'i k'o fana kanu ni walimɔgɔ fana ye n'o kɛra ala bɛ hɛrɛ in daminɛ e yɛrɛ la donc o de don o de la mɔgɔ kira ka mɔgɔ bɛ yen nɔ mun ye kira ka mɔgɔ ɲumanba dɔ ye ale ka duwawu
an bɛ dugawu daminɛ de ala ni sigiɲɔgɔn se tɛ ni a ka nasɔngɔ nɔgɔya ye ala ni sigiɲɔgɔn ni bala ka baara kɔ a ka nɔgɔya ye a bɛ dugawu kɛ walidenw de ye ka yɛlɛ ka sutura sa yɛrɛ ma donc a denw dɔnnen tulo b'a la ko baba an ma faamu ko kuma o kuma i bɛ dugawu kɛ mɔgɔ wɛrɛw de ye ko yanni ka se anw ma a ko k'a yɛrɛ ko ne b'a daminɛ aw de la ka sɔrɔ ka se olu ma ko ni hɛrɛ min ka ni walidenw ala b'o daminɛ yɛrɛ den na donc an k'a dɔn k'a fɔ faamaw ko hakili to nin yɔrɔ la an kana gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn na ni an ma hinɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn ala ka masiba n'a ka gɛlɛya ko ni fɛn caman bɛ na kulo ye tiɲɛ gɛlɛya ye tiɲɛ nka ɲama hinɛ ɲɔgɔn na ala ka hinɛ tina dɛ donc an hakili to yɔrɔ la ala k'an bɛɛ sababa amina yarabi Allah an b'a lamɛnbagaw aw tulo b'an na Ustaz bɛ ka min fɔ an na an lajɛbagaw a ye fɛn fɔ wulibali don siga t'a la ayiwa a ka n'a kɛ k'an y'a mɛn dɛ a ka baara kɛ a ka ca ala fɛ ala bɛ hinɛ n'an hinɛna ɲɔgɔn na ala kama kira kama ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala kama kira kama seliba don seliba tɛ o lahiya ko don lahiya ko tɛ o an ka hinɛ yatimɛw la a bɛ ko Ustaz y'a fɔ cogo min na an ka tila ka hinɛ falatɔw fana tuguni dɛsɛbagatɔw filiyatɔw an ka hinɛ nin bɛɛ lajɛlen na a ka ca ala fɛ an bɛ baraji caman sɔrɔ a ka ca ala fɛ ala fana bɛ hinɛ anw na ko Musa y'a fɔ cogo min na n'an hinɛna ɲɔgɔn na ala bɛ hinɛ an na k'i y'a fɔ cogo min na n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na ala tɛ se ka hinɛ an na dɛ ok Ustaz kumakan laban jumɛn b'i bolo ka da an lamɛnbagaw tulo kan alhamdulillah o de ye foli ye ka se bɛɛ ma ka sababu kɛ an bɛ ala tanu k'ala barikada an bɛ zikiri plus kɔnɔ an b'o fɔ waliɲuman don u ka bonya na ni teleso la ni wa kunbɛcogo ɲuman na donc an bɛ dugawu de ala ka barika don tele in na halisa ala ka a sankɔrɔta ala ka a cari diɲɛ fan bɛɛ fɛ internet ani fan bɛɛ fɛ lamɛnbagaw ka caya ani ka baara kɛ ni kumakan ninnu ala k'o nɔgɔya an b'a yɛrɛ fɔ kosɛbɛ ni Famata Gindoɲo ye Inɛ ani tele baarakɛla bɛɛ a cɛ n'a muso fo ka taa se ɲɛmɔgɔw ma an b'o bɛɛ fɔ ko waliɲuman dɔn k'ala ka san caman seri yira an na san caman an ka jogo seli ala ka limaniya ni hɛrɛ ani labanko ɲuman ala k'o nɔgɔya ala k'an ka bato kɛ ala k'an bato ye ala kana yɛrɛ don a la ala ka nin diinɛ kanubaga ye ala ka hinɛ an bangebaaw la komi o hinɛna cogo min ala ka seli musaka ko nɔgɔya ani musow ka sabali cɛw kɔrɔ ani cɛw yɛrɛ fana ka hinɛ musow la ani denw yɛrɛ fana u ka ko faamu ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma an bɛ se ka mun fɔ o de ye nin ala k'an bɛɛ sababa ma amina yarabi Allah Ustaz a tɛ tɛmɛ nin kɔni kan an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ la ala ka sini kɛnɛyaw di k'an minɛnko bɛɛ nɔgɔya ni sago jugu sago ala k'an bɛɛ lajɛlen sago da Ustaz ala k'i yɛrɛ mɛn an kɔrɔ ala kana nin an dan nin seliba in dɔrɔn ma ala ka san wɛrɛ ta yira an ni silamɛ den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Ustaz foli beleba ye ta parce que i sen bɔ yɛrɛ kɔrɔ ka na an ka wele jaabi a diyara n ye kojugu ala kana basi foyi k'i la yarabi Allah ok amina yarabi Allah ok assalamu alaikum wa rahmatullah